info kanendo ola ko wala bamanangan kenina jati foi ga se ko famia ke di sigoro la kaso matoro ko sabege benga fu ga sore zogole do radio ra fe bunda de ego mi munon so mi ga jay go mi ga chegoroba mandi no e kulugo jara e karta jarake kulugo jara no bole no ini kulugo bole al harab ijara astaghfirullah a'udhu billahi minash shaitanir rajim ifafu jara wa tubi ilayhi bega tatubita migano jella si watarabul wal bamba sabirullah a'udhu billahi minash shaitanir rajim la toga iblisa to do anga boro chen ay de bege de adam ne afie mo kana okuma nyina wo kunvolo se ni kolongalan temeniga fo etubaga ifendo fo eso ya fam nya fam nyo de fo ngoni be feka kuna funji gafe kono kuma afese li na wala le afamia beledele ko soro ki sigile to izigi oro fo ga soro isoko le de do radio royal fm na ko sabage fie tuda keme ane woro tomi murumuru duru fie shuru no kuna fone na me wuli balla ko ni mali mararo sabanana sigata la o bujume sigaso leba delegasi ay benga halni mami de sigaso don ni ko ne yame ko Laurent Jacques benga ane mama da do ko way o sigaso de amba don voilà bon fantandugu sugu no ne sigi mandi bon sigaso te fantandugu benga pomme de terre be sena on fait a kube ya sena mai che jan koma o che abe bere janda ba amati tracteur ko no di tungo sako Ohio Cleveland Ohio asetu keta fi ay oluga dugu de Ohio ya ne aida keta fi wai mali mananga yare be ba America do mali mananga be ana fama ko ni afefe be malla na fata shila mais do fene be France de nafa bolula ne ma fi ngo kofe maninga ko gadne ni mali kono maninga ya ibito go fo mais muna yere de olu die yere katemi yanta kan mais parce que ni tara kitasa kam so la ka munum pe kita nunu ube boro de fatiga la ka dima madu kam so fene be yande bo tiga abe tiga de dima morgeta be sanu mugula tiga abe tiga de dima or amerique maninga me fi ulu bi boni weserne ube iriya ube monegram bulu fe ali bien be bo ali nga ba ni la mo sanga ba orange modèle moi je ne prends pas Sergia n'importe quoi là bon c'est un chiffre ite menega jena tigeka choche klongara orange modèle ko le klongiri ga jena tigela na ko daga telephone ko gadi ko be wolini ni baro ke na ide ay be telephone kadi ko kele ndoro orange modèle chunga kono kling kling o drone kadi abana akara appelé rek ko suniri ke doro kling ko chien donc no do ma arrêter kabla okuma aléatoire là chaque fois bitu ba kling le wal ni fentina ko ka sori nega telephone mo ko bulo mo wala non ne muso ni nega telephone sonira al ka ta ko to do telephone sonira abita di programme ma ka la men iba ko téléphone portable portable ikilinta de tout bismillah bege ni wala marhabani bushel ko ri basiti la basiti ne bade ngorom sodu basitala ngorom so nyelo bega kene ay ka du mafu bega kene mafu folo te rewa ikoti ali ga délégation to yo fo idiwu de ga manimo yi maseba yi joni oy flago ne ba ni ngorom so ye donc olu drone masebe du ali sanam sago mafu papidun papia oy fu falagi bi gwansa isi ba do papi bi kibele aywa ijwaga tomando fene mafu ya fu falagi atoma gonte manya na ala ga na alere mafu wada foli dile go bela gelema ko soba bo sigile ku tlo kere bu sigi kelen mamba ira kafo am fene kongo fale odo a defo bi se ga bo jonina o yi nonte ne ma hinene la nyingal la fo ma molo bi akabo akli de bala ni dane ma hine aywa hine rotene na de wala santina ne ngoyim bla daga jandala ba shuri ku sisa
Egitake Nini ngale kologalang Gone nantake Jabi surumani namani Ulibali Yero kunu datu Uili Bobite Ulibali Avec un sourire no kera jon ba fame do kera dro to sila ba fo ma ameriki nale ya fame ba amara shibi ba fo amara adin tono nyang o singa lasi ikado to ba ma ani toma badra sigatala ne abaya mandra ba fo ne re buramuso e aba fo ne dimuso amin kone ndedu inne mene benge nam ki wara gunu man nyambi bolo bi akalama bagi akalama ni okay mamada Madobe sangane kuma be ale sigile do ni wele madai be wajili bata wade mola esa sangane kuma be sigile do ni wele madai mamada woni mai sanga ani kuma be wati bela jele ale ko ni sigile do ni wele madai onge ikaba ko o maya ma fi na tabolo bela jele ga ke sigile do ni wele madai onge su ani le sanga na kuma be ni ma kele ne be mamada ale sigi be ni wele madai mal lafiya be okay ne ko jon ne sigile ndo ne wele madai da a wele madara ni munye jon ya wele madara kera kwati dime kera mi kan be jabi fe tiwa tisa fu fala gila ai idum be fe be nga munge ibadon benga konna miri be zika to ma be ko ba jabi soro de note ay go wala fo ko de ma ko mukk nya famia ni benga Djibril Diallo professeur Djibril Diallo écrivain panafricaniste wala fo ko mukk mugo benga nya famia ni ka munu ni dafe ni ntugo iba soro ka fo dusu suma de ko biye kana siga wala le dumbado ni o soro ko ta do talen ko fe ka belebele fe na soro ko ta ko daka te afra wuli bali ni o ta baba hakilu sigile mami kelem banaw kelele mami kele ko kan furan no ta tigi mamada jon sigile do ni wili madai sanga ani kuma be fajiri ali misiri kono na duna ali misiri kono asigimbe ni wili madai mba fi inshallah bismillah baba ya rabbi ya rabbana alaka be saw na fulo bela jile kene ga ko ate kwa kono aka fara meni chokorwa ni war ni denye war di bisa kuturu la hawla wala quwwata aywa hagata aywa alaka barawdu cede ko atede do faga ni korobo bowe alaka barawdu meu Allah akbar subhanallah alhamdulillah Allah akbar akatwala alaka barawdu aga sabari bismillah ne amambulo tunengunga do mbalangano sigatala ka kelengele woloma lame bawka akelengele lame ko sabeke benga yele manebi inyini ngani labene do ne ko ofanga franje fanga no transition e benga abina banku ma jumena nyini ngali gele nga jabi ni ndile malaya ekate mali fanga franje fanga bawa la durée de la transition fixée à 24 mois à compter du 26 mars 2022 okoni nazara kan ko wale benge kasroni ne ndo la ka wala ne benge se bajelo ba fama ka fo talibi baraji e mane fo bo mananga na musa jigi batna fo abada na duma fo ma kana jigi da so asaba ke ko ba fo ayede abada fo ne ama jigi ba dite ba mananga benga ga bo raga jelete ko so be se wule wala jadde ko bro tiga na tiga ngure na marwa tiga ga dino ko na belajele to ko ga ba abana pe bora ko fanga franje fanga na anyema bora ka fo ko akuna ba bena takalo muwa ani nani na o jate bi damine marsi kalo temeni kile muwa ne woro o korota safo marsi kalo kile muwa ne woro sa ba fulani muwa ani nani sawa ni mafli obara wale bebe malwebe ni fasi malwebe bo fasi ibado jamana nyema transition kuntigi no anaga premier ministre olude jera ka tegano blake ni sebeina ko fanga franje fanga ka kuna mabena jia kalo muwa ani nani ayo sharti kura min dile fleni ko bidamene marsigalo temene kile muwa ni woro kata dafa tegu o dumba ira sa ka fo aywa
ko an to ye ali bi kalo 21 yani transition ka kunche sangele ikado Asimu Goita kele ki kale ki sheno e prestation de serment trésor nyemaya la obma nana boka ira kafo ayile du croix minta ne o de fanga furaje fanga jenya ye mabada kalo moa ani nani esiki o ye anga niveau la malila ya de sabu profina klibe ya fa tomba no e sedeo ulu ma kuna foni ndi ni wati kura inga folode ulu kunye wati mindundi kalo tani shigi ubana aywa esike ga ministry minye ga do sebe ngala ga communique ngala awo ale ga kumala ayira ka foko ni nkorote ko treasure kura were be na damine de ko do de farala korole inkunna ma aya wala ni yoro la nim famuna ministry nye joye jondo ablay maiga ministre porte parole du gouvernement aywa ayira ga fo fika do ni yamaro intara sharia kono de sharia mi no tara jengalo kliworo sa ba flani mo wani flani esike aywa ayi abora kanin kalani ayi communique in kala tenen temeni juen kalo kli woro sa ba flani mo wani fla anga jabarani baira la esige o ministre maiga bulusa ni ha kununta wa nyaay directeur la ngwa bi kuma surashi kuma era ngoro ke du ce surashi du go surashi ya kwale du de le président Achim il décrète la durée de la transition sera augmentée de 24 mois à côté du 26 mars 2021. Voilà. Olaza namanya ko décision ko ni tara ko transition nyema ba ko ni nkorote ku ba fe ku bamba fanga ka bada de ayi ko de atu ye danfo abida damina kalumbuga aninani yene sama ko malwe bu o kalum wonna ne benga doma bulasa kadam ne marse kalo temene kile ngano woro do do ko ro kalo so banyo na boro bomara 24 mois ni dugu ni mbala ayo benga negle ne afeu benga anga da nyefe nge sisa asimbeka ko fam benga nego côté ni ko fede ningo wa o de fana nyini ngali bia ko refus d'un compromis suicidaire ko bangera bengama minye yere faga bengai compromis benga ga ron fese ka wala halibi ba fese o sabu governor ya fo nati bulo aba mole le challenger ikado bibole do yoro sibiri jenkalo klinani temeni farafina klebe ya fa tomba shedeo ulu nywana jere paraleke uni imwano ya nafuluso na nafulu jekulu bai aywa o tonsiki parale ngera akara awo wala saka kuma fanga franche fanga ka jamana sabako ni coup d'état kera sabapela awo Mali Guinée Burkina Faso kosoba baba dan te coup d'état fait ta fait coup d'état mandi to fait awo et ko do kam sani écoutez ko do kausa ko do coup d'état mai e jamana sigi ko aywa now femi Mali tay krenkreni ala sa a ku sedo mo yu nyejo la ni nyejo chugo yede yoro pour que ka do ku yu nyejo ola to sigi mage sibiria juma ne ko rage boraya médiateur attitré de l'organisation régionale. Good luck Ebele Jonathan. Grand frère de Laurent Jacques Ebele Jonathan. From Nigeria. Jonathan. Amba. No, Amba we bamananga te bamananga. Eche bamananga. Yes. Akana wardi chene manati bamananga for few. Fe orange manati akana drome kilim my brother, akana drome kilim black control la nati bamananga for. Ambi feni be bamananga ne fo ni de doyra bon wara kango ko ne dorme kile de chima akana orange mona chaw ne de goti nyomere ay orange mona chima bi aya chi sini to mo fo anglais wa bay anglais wa de nyenwu abi bega fu bebe ga le lion benga ere babara ibado ka fo femi Mali ere kungango yi Good luck Jonathan anana ananga nyima ukumana ngai do ne sabati bali chama ko yae kafo ka bi ko mu bena kula aywa en nakor imina ko wala sa ubise ka be kula chugani Jonathan nanola aywa
Oh, kulasa jamana kuntugu ka tonsigi ni be kun sigi be ka kono ko sharia nyangili be na wuli ka bo mali ka kono da make bonfuru la ko ye wa u ye ka ben di nyama kalo kura juillet clé saba akara kele na Ghana fa ba aywa ula iga do sedo ma ku ye kalo tani shegi min fo ko nyanguma anga nyema o moso o ma esike kele ko sedo ma ko ka gouvernement kurasi ko nyema ke premier ministre ye min woni jaba jeledu min ga bara bina petro kala fili labenima abi ko mi unanga nyema o fora nyango yoro flende aywa nyangili a wulili ga bwangu na jona babada kana kalo kele ngono de aywa fo kalo kura kile saba dawre bi do akuma ko ba yira ka fo chefan saba shiri min be mali ni sedawo che kani bani ma surun kosobe fo de ko me ba fasiri ba yin ngal de ko chogodi sedawo be se ka wajibi malika ko malika chide gouvernement sigi gouvernement mission ko nyema ke premier ministre min jaba jele do koro a te parti la te putila ko be gele anga fanga français fanga nyema bulu no e ashime andama fama kuma makunu ki itege bo shogel ka ko plani ka mawere blawo nola ko min te puti mai ko ni dunya jatemene Jordan yere no e premier ministre Jordan ko premier ministre tei min te politique mai atugule na keneganda ko kadaka ale Jordan yere de chef du gouvernement beje fanga konnala no démocratie surtout fanga français fanga konona ko politique joro de do c'est une fonction politique donc ko bina ke farati belebele di ni deula mandi bulu no e ashimi idedo akadi okorota kay coup d'état kere abembo ya de yafo o kana sogel noro blacké ni mali cadre wore ko te parti la est-ce que o ka gouvernement fanga français gouvernement ko nyema ya c'est pas facile ba ko fona joda wore kuro soro ayre kerefe kulubaye kadi sogelma est-ce que Poko président Assimi Goïta akanki koloshi muna akana bijando kono o janye jume gouvernement de mission gouvernement mi na bena chikele ne ba bula bino de ke ko sabu na jena noy o gouvernement ngono ibita cheni muso soro kono muno nolu dira parti politique de fait ko ko do gouvernement ko ma kaka ki job yen nunga sedo kanilla nyini aywa Kalafiliko a watu bolodali no ye chronogramme yi fanga français fanga kono ko ali bi obise ka kewo ko nga ni sedawo ba fa ka geleya yere bawo ni mali chede u kan ka to anga nyemawo no ye fanga français fanga nyemawo u lafiale u ka gouvernement ta minga duyi ka nyema siga la minga du abana ko no kera u ye mali ka yere ma horonya ya buya do kera ya buya c'est pas vrai madame Traoré Traoré babara be ko do aywa be ko do do ni meni bela esike be yaro ngone be mi fi ni ko kibe sigi ko kuma do ga ni intentional ko na ni ko kibe sigi ko kuma do la ibaye ka fo do na fa Dotnafam. A kera chochu ni bara mbebe kunche ni kalaflidi. Chewanga. Très jongoni. Kunche chogo wera tola ni kalaflidi. Ayo. Mbedai. Ala ka nyaka dama. Bege ni. Nego jonu menywana de. Ode kuma bengo. Kodi. Sheikh Sherifu Konege. Le magistrat à abattre. Ko chef Sheriff Kone critique la ma mi nyine do ka akantige bamananga do do korote go ka akantige ni muru ye ka mogosa hechika jonde ale nyine ba bengi ni na saka nfa gafe les témoins de afo les témoins ibado ko ne yalla gushi ka antaraki fa befe ka je to jugu beta ka dakamalinga babada ka tura ka dambe koro kirikola o ye joni Sheikh Mohamed Sherif Kone babada ibado majisara mindu ya wele akunganga bogo jineka ni oye uka sabati kiriblo o do to gana o de tribunal disciplinaire majisara were ka tomba kono aywa
iba dɔ sa convocation n'o ye wele da sɛbɛn ye o mɛnna dulokibaw jukɔrɔ munumunu na dɛ dicogo kuma sɔrɔ a la a ma fɔlɔ hali bɔlɔlɔsira maaw ye convocation ye yan'a ka se ale yɛrɛ ma sira jɛlenw fɛ a nana d'a ma tile kelen dɔrɔn yan'a wele don yɛrɛ cɛ convocation dira ma ayiwa o de kɛra sababu ye ale fana ye sɛbɛn du ko wele sɛbɛn ma di ale ma dicogo n'a di tuma la k'o kumaw k'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ o y'ale fana ka hakɛ ye ko kɔrɔta a bɛ k'i fosi ka bɔ ko kɔrɔ dɛ a ka hakɛ a y'i yɛrɛ kɔkɔrɔma don ni o de ye k'o fɔ conseil supérieur de la magistrature mɔgɔ b'a dɔn sɛfan saba siri de tun bɛ nin magistrats ni ɲɔgɔn cɛ ale de tun ye avocat général kɔrɔ ye mɔgɔ ha ko cɛ min don ko cɛŋana don k'a t'i cɛ ka bɔ a kɔrɔ dɛ a dun ye o suguyaw yira an na kabini kelen a kelen ka yira k'a fɔ ale yɛrɛ wele cogo fiɲɛ minnu ni fili minnu donna o la ka na ale jɔ sabati kiribulon kɔnɔ mamada a yira k'a fɔ ko sariya minnu b'o kɛ dɛ o kan ka kɛ ni laadiriya ni tilennenya de ye komi tribunal dɔw b'a kɛ cogo min o dɔ ye jumɛn ye ko surunalidonba bi sɔrɔ a yɛrɛ la o dɔ ye jumɛn ye k'a ka kɔkɔrɔmadon labɛn o dɔ ye jumɛn ye ka kiri in yɛrɛ gafe dafalen di u ma u k'a lajɛ fɔlɔ k'o si ma kɛ mais a bɛ jɛkuluba dɔ de fana ɲɛmaaya la n'o ye association malienne des procureurs et poursuivants AMPP k'o kuma la ɲɛmaaba ye sa Serifu Kɔnɛ a bɛ k'i labɛn dɛ a ko ko nin ko in dabɔkun fila tɛ dɛ k'ale man kun tɔn walima k'a ɲini k'ale si la tun ko sabu a b'i komi kamalen ka taabolo a bɛ ka dɔw degun kosɛbɛ kosɛbɛ sabu a jɔn bɛ sariya de kan o bi ka dɔw tɔɔrɔ a jɔlen bɛ mun kan magistrat n'o ye kiiri tigilamaw ye k'olu ka danbe ni yɛrɛ dɔn to u la k'u lafiyalen to u ka kiiri kɛ maa ka juru t'u la indépendance ka kiiri ka yɛrɛma hɔrɔnya d'a ma k'a ka kɛlɛ o de o jɔsen sa ɲankuma sɛbɛn fasiriba k'o de kɛn bɛ sababu ye n'a sɔrɔ u kɛn bɛ k'a wuli ka bɔ a jɔda la a jɔyɔrɔ la n'o ye avocat général ye ka d'a kan waati o sɔrɔla mun fɛnɛ fɛ waati min na a y'i yɛrɛ minɛ kuma dɔw la jɔnni ka dossier kan ala ka hinɛ Sumelu Bugoyi Mayiga a ko k'o kan ka kiiri so min na k'o tɛ nin kiiri so ye ani minɛni man kan nin cogoya a n'u fɔra ɲɔgɔn kɔ o min na dɛ tile damadɔnin o kɔfɛ babada o y'a wuli ka bɔ a jɔyɔrɔ la ayiwa nka o m'a bali AMPP président ye n'o ye association des magistrats procureurs et poursuivants ni ma fili dɛ i y'a faamu ale kɔni jɔn bɛ kiiri tɛ lagosi ale ɲɛna kiiri tɛ boli maa ka tɔɲɔ kan ale ɲɛna ale bɛ kɛ ngwara de ye ka jo n'o cɛ o dun b'a yira k'a fɔ sa mamada ko ni kun b'a wuli la ka bɔ a nɔ la k'o dɔ b'a la dɛ a wuli cogo o yɛrɛ a ko o fana ma kɛ sariya yɛrɛ fana kɔ ale weleli ka na jɔ sabati kiiriso la n'o ye conseil de discipline ye k'o fana daminɛ tɛ ka kɛ sariya kɔnɔna la a yɛrɛ ban'o ma fɔlɔ k'o kɛcogo ma diya a y'o yira cogo di a yira k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi kiiriso yɛrɛ n'o ye conseil supérieur de magistrature ye ko hali o ɲɛmaaya dilen don cogo min na k'o tɛ sariya ye a y'o kuma kɔkɔrɔma don koyi jɛlenya yɛrɛ la koyi a ko n'a ma ɲa kaban sariya fanga min kun bɛ yen o dafirila fanga la minnu y'o dafiri k'o tɛ se ka kɛ sababu ye jamanakuntigi wele cogo dɔ bɛ yen n'o ye chef de l'État ye o ka di o ma hali n'o dira o ma o t'o yamaru mamada nin na cogoya in na o ka kɛ magistrat bɛɛ ka chef suprême ye ko sabu magistrat ka chef suprême o ye président de la république di o min ni kalafili la o ye k'o ta ko min kun b'an kunna sisan o ye transition ɲɛmaa de ye o tuma la sariya bolofara dɔw bɛ yen a t'o hakɛw dafa donc k'o b'a yira ale Serifu Kɔnɛ la a tɛ se ka kɛ conseil supérieur de la magistrature ɲɛmaa ye kabini a y'o de kuma ninnu bɔ a da sa mamada a ka ko nana kɛ degun ye hali a jɛɲɔgɔn dɔw bolo minnu kɔni n'olu ye bere ta kama sa ni n ko berekurun k'o tɛ dɛ faamuyali ɲumanw b'a faamu a ka kɛlɛ kun dɔ ye jumɛn ka kiiri sariyaw munumunu cogo dɔ la ka na u yɛrɛ ka jo fanfɛla la a y'o minnu ye n'a da turu olu fana na dɛ ko sabu a ko la magistrature suprême o tacogo a y'i nɛn don o la
ko ali nasoro u yi ko ni ye sharia munumunu ka bolo tonomi ka mafla chien fla ka danyoanga ka olu ke magistrat suprême chef d'état fla munu ngoni nana coup d'état de fait aywa o sebe fasiri ba ko yari shérif kone ka wele ni sabati kriblo ngono sa yero ya do ere fo sawo je ngalo coup d'état nduru ka bitu jabi aywa to kamba ye ka fo femi ngoni e a wuli chogo ye ka bwala joro la ko o ke chogo mi no ma ke sharia yere kono ana wele chogo sabati kristoina ka ni nendo la krido aywa aketa ale ka fasiri do sige ka la sala ma ma na dina donc o critique la ma do ante kri ko nyedo benga ne go joni nke mega shogel ga kuma ko karide akuma me mena nyefi nyefo à rencontre entre le premier ministre et les ressortissants de Diré et Kanto de deux points. Ibrahim Bouakar Yoro Maïga démontre les contre-vérités de la primature. Oyana ndara kan kwale dadale nyanga kasoni nenola ka wala dro ibenge jimi sura ba famia ka to janguti kamera benga du ka faje mkai bodi si sobe ani pasubo kamera benge fudu babara premier ministre ni Diré ka u ka tombelebele u ye nyanye mingede Ibrahim Bouakar Yoro Maïga ale de bora ka premier ministre ka kunafuni dile do kokari ko tiete est-ce que gafe mi yafo la preuve dalou o ina fo la dala Diré ka u ka tombelebele mimbi na be wole ko association des ressortissants de Diré misera Diré o isera nge Diré ni tomotu club kono don oui voilà dogo kun temeni o premier ministre ka bololo sira kasa no e primature Facebook sira ye olu koni ye salati de dama saka wodu kadaka bora ka kuna ya bole minge no e kontarandi koni nye ikado mau hakili sigi kuma dama de ko okono o foli nuna kaira kafo ko Diré sigida bela jile bora bulula o bela fiara Diré be o me o mada o hakili sigi kuma ni o nisodia akuntagani surunyara kosobe kana koroto mada milame la durée a été courte aywa ko malien baga famia lege saw malien chama be ki yere koloshi kuna fonu na munum be di premier ministre ka bollo sira fe no ya ka Facebook o yesiraye mamada premier ministre ka kunafuni disira ko kanga ke kunafuni disira soso chogo temina abada ikomi royal dogwaru chogo tala kana siga ayo oga chama ne ya ye nolu konti commencera kayile apololo serenga ka kono ko laje mamada ko ma chama be ka foala de est-ce que o do de kera tenendo je kalo kle folo 2022 Allah nyangume mingera premier ministre fe ani Diré ka tomba fe no association des ressortissants de Diré o kuna ya bo mingera de aka bololo siraka ni ma chama de ni sodiara ola kregrene la yoro mina ko Diré mara bela jile bora datmo wole mauka jonya konona na ko lakana nana u ka kuma nun konna la no primature ka service de communication u ye mun de fo tigitigi sike feta fe go de me abe mulo ya wala u ko bolonsera premier ministre ka bolonsera ko premier ministre docteur Choguel Kokola Maïga ko tarata mekalo kili pisabani kili ka ye Diré tomba do mo bisimila no association des responsables de Diré ku nana kanu ka kokoroma do total di yira transition kadaka ku nisodiara nyeta mimbe ka ke Diré bi kregere ne yala lakana sirafe be premier ministre ka bolonsera kuma de ko sigida yere do kuturu bela jele de bora bulula ko ressources nun nano fo ko aramadeya be ka katira normalita bi Diré fanchama ko obutla ka yira fene premier ministre ka hakilla la ku bena o koyin ka fanga were de dola sa ka surasi chama bla ka ta yoro nuna wala sa mingera o nyana kana ku yo la nyininge premier ministre aywa ali bi bollo sere ngma do de aywa ko Diré ka munu nana koko la place centrale de Diré
ko dire be joda belebele de la malika nyeta yere la ka daw ka sene yere kan anu ka baganko kan premier ministre ka kuma ni be ko dire ka usira ka bara chaman ke wala sa ka dunga fa sabati dire ala ni jamana ka demefe ko ma dire ni ko gelembu bulu kangu ko da mina bi ko de ko sabaye ku kwada wala kosobe o ye jume lakana o ye jume dunga fa o ye jume beni kiliya sigdiw ni nyache ayo premier ministre ma nyina de ka ye foli ke ali bi u ka bolon sira kuma do kwa ku ye foli ke dirika ye hakilina min soro ni kana ku bu fo ola ayo ko be ale sogelo ma parale la o ma parale la ko parce que aka gele premier ministre ka jekulu soro minu kolo donné do kosobe famu yere ni baraw nyedo ka wuli kana fanga kokoroma do kibe mbey mo nyo na chama ko diriga ko hami ko ba le ka ciu de konona vos préoccupations font partie de nos missions gouvernement nyema ayo hakilla sigiti akadna uma nalo ka layini fo ko ka lasianga nyema uma shike ayo ngani hakli sigi kuma ni pesa liye ni name bololon sira ko antoro de la u ka délégation ma do bi o de nye diara kosobe shike o yilike o de Ibrahim Boubacar yoro maigay ale fene mi sigi ka plantene ni tarata la de ale sina tengoro ka boni kuma yere uyi kani kuma folo kokari shike o kuma yi kuma dinoyi aka o kokari kuma non konna la ayafo akwa ale wajibile du kana yoro do latli primature ka kuma folo na o ka pollo siraka ko sabu kuma do bala olu teche ako maminye ni sebe ka bla premier ministre ka pollo siraka ki ba sora kunte nwan kumbe yoro inai ko sabu olu ma min fode ayo yere de fo le contraire de ce que nous n'avons pas dit c'est ka yo de fo Kere ne Allah kana yoro la kale yere tube tosigi yoro ina damene fa laba Ibrahim Boubacar yoro maiga ako village kelente dire min bora bulula ako au contraire sari dugu yere chamande mine ne dusa do farala dugu mine ne unde kasa afla en konna Allah akbar ko dire ale kelende cercle mali be base militaire te yoro kolu nana fo premier ministre de jeleya la klineya la ko dire be lakana baliya yere konona yere la ada u madeli ka bla min ngono yani ni transition che kubo lakana baliya de ko ako dire sergil lay ko dire dugu ko na dorone école be marché kono te école to be datu ne ko lakana baliya nyonyele do dire bi de Allah akbar ko mawlun nana di nyema o amba fa o kawulika o jo kono te dire population ko foite normal la de ko male nimisale de nana yi ka fo o kuma nun kuna ya boli premier ministre ga bolon siraka ka ta fo ko fe be kai kuma nga janyo kono ko barla le la ni me bal mo la te benga comme ku farati ni sula ni nyana joda bano e institution bele nyi ku ka kuma klinew ni chi kuma ufo ko so ba mo femi ni bi shike ka kokoroma du atebi ko e chi edoron sigatala ala ka chede war ko na te ka fasiru kala salama wala adri ala est-ce que benga ne go jono yu cheje e misangi elo bilade ou anniversaire flanangera et comme deuxième anniversaire de M5 RFPA 10 points après la CIMAS et l'IMK Anko Mali Tron prend ses distances avec le CS M5 RFP ni yana na kayengo benge e kaye bamananga na tana ambeka nimfamu bafo bamananga na ke ote tudunga yewa bamananga ne folie benge o ma tudunga fane tiyo duminike kante sa benge nyafie duminike kantio na fara ko sa ko duminike kanga fo amunu nga bara e sheri makoron duni nango ko sheri makoron dun ka be wasu mawla fo ti ba fo shekana iga kuna jane kana dunan soro de nonte mi ke ko fa ma fo go shekane shek boye ki ta fo bomanga na ne ben ta fo tudungana en la me bo ma fo ye tudungana ko semasi bole koy emga bole koy jekulu mimbe ko ango Mali doro olu fina yu yoro jenya ka bo CSM5 RFP la CS yakli to kuma ina de CS M5 RFP parce que M5 RSPB CS FNP alors CS M5 RFP le comité stratégique
les témoins de nifu babara ningera kuna foni min dara kene jeka jwenkalo klifla sa ba fla ni mo ani fla kle sabadro yani M5 RP sa elema fla na che wala jekulu do bi no de ango mali toron ni anyema be ma fla bulu banam sika to so ani murbo shiribe ulu fene decision ta ko lu nu mabo CS M5 RP la konga ubito malikura haglina kono de ubito M5 ka yita kono na akungera munye babara ko jaguli nana yelema ka ke ibafo sogo nogola jidi sa ma kilinga buluka mi no hami ayere ka sana yele doro no ere de yi comité stratégique président ko bekembe ma kilindi bi to hakli churune yana faranyanga ere obika lagushi odunde ye fanga di uma ko ali decision tayoro la mamada be hamin kanga ke kilindi ko ta kono tuguni neske ko kregre nan toro law premier ministre yere nana bo M5 RP kono juin 2021 ko nana ke jigiya baye ulubulu kolu yaye kafo uye fanga koro kele ni haklina muni na manya fanga diro lu yere masisa o kokolo no lagoshulu de damene lefle ko ngam malien chama de be ki yere nyininga ko yela M5 nyemaw uye laydu mununta yani kele kono na uye laydu mununta ko esse ma be ko o banan no furakeli chugo ye sisa ingali gale kolu sera ka yere ou ka président no CS M5 RP président premier ministre joro nana do babana ko kabno de kera o jore ndile alema faranywanga ka benkola o tununa est-ce que bunya tununa CS M5 RP kono faranywanga o haklina no e volonté de rassembler toutes les entités bolo fara fa ba kono ka be faranywanga haklina kelina babana ko o tetu aywa sige ko kasoro olu kunyana nimena ke wati di uye fieni bana munu nye babada yoro munu jenge ne do fangina ko latle bene kele ya kono olu munu njera ka kele nke babada uka laidu uka ko nga olu jigiti kele ya ka foko sirate tu ka beka usai ka bo ka foko ni mbeka ke gouvernement na bi ko la goshi ayi ko wa bengan decision sheet tala M5 RP kono tu ka beke de minga jama kacha ayo wa angasi ka kuma wa diba ayi bangero ma parce que c'est SM5 RP kono o koni ne kera sababu yi fo kana jensa abeka yubu yaba fo doka abek chili siraka est-ce que ayo comme ni mpe joni noye comité stratégique nyema ere bulukoni China odela akoy ka awka laje bani tenez-vous bien ni ya laje u ka déclaration ngono ko shogel de décision ni be kokari ko doye jume aka déclaration do kono femiye u ka jabala ko no siège ani décision manata ko ka mado suspa ka mado dlo ka botongono ko shiteke ben konna la faranywanga ko sansusi konna la ko min yere ga jugono be madame Sibulu de ale min fo madame Sina jenyo ko M5 nana ken gongo de quoi qu'est-ce ay résonance gouvernement ka gongo de sani gouvernement go ko amanga metabo gongo na te ko ayo nam wala sa munu majeni haklina doyi abike ko mo luye mafa ko de ke maoma ni ka haklina ni CS M5 stratégie M5 RP comité stratégique président ça nga ko no de fene premier ministre bi maoma ka haklina no tatita nywanfe abike ko mi ma fadi koni ko inde tora sina fo semasi folo bora semasi o jonga to Imam Mahmoud Diko Semas au coffre association Kaural au coffre EMK il est EMK do ayi ça pour le Mali o jonga to Malikura ça pour Malikura benga fu do gatondo Chemar Sissoko ouais Sissoko bana sami voilà plateforme anko Mali doron
n'o ye Kayatuso madame si Kayatuso ani Moro Siribe olu ka fara ɲɔgɔn kan tɔn ye olu fana ko k'olu bɔra kulun kɔnɔ k'olu bɔra sa ko k'a to Sogɛli bolo sa ko sabu ko jɛkulu in yɛrɛ kɛra lemuruba bisilen de ye k'a ji ban un mouvement vidé de sa substance tɛ se ka tubabukan na ainsi la sémence de l'imam Dicko, l'association Kaural et l'EMK de Cheikh Oumar Sissoko, la plateforme Anko Mali Dron abandonne tour à tour aux mains de Shogel un mouvement vidé de sa substance. Je fais voir. Aïe. Amir Geta, allez ka fasiri do. Est-ce que Allah sama la adriala. Bengo famna. Ya famu ko so. Awa. Voilà. Be ko do. Est-ce que be ko do. Aïe. Parce que Mali reflète quoi. Ima ibe meitene daye Mali kuma la parce que ko frekelendo M5 RFP nyemo ka folo kuma ani premier ministre ya dile Shogel ma Shogel ga bi kuma e ka da nyogone ka laje sira beka parce que te ka da nyogona e ka laje hali do fara transition ka u ko tike o be cogo di sigatala ko fanga kɛra sorasi jɛ an n'olu tɛ bɛɛ a la ko hali kaburudo gariɲɛw kɛra sorasiw ye jɔn ye sorasiw ka premier ministre ye bi o M5 kelen comité stratégique président kana fɔ M5 kelen dɛ an da ma sa ma parce que ma article yi non te M5 u tɛ fili fiye la buru kelen na bi dɛ o gɛlɛya ba b'a kɔrɔ bi mais Shogel bi ka waati min o y'a sɔrɔ u tun bɛ fili fiye kelen na an kan bɛ waati ta de ma sinon bi ta kɔni mais i kɔni c'est chaud an ka taa ɲɛ ni tɛ baasi ye bɛnkɛ n'i ye jama fara ɲɔgɔn kan n'an ye duuru bɔ bɛɛ la an ŋaniye bɛ ɲɔgɔn na babada ne ka jɛkulu ne bɛ don tɔn min na i b'a dɔn club Clubu. Ne da ye club ye dɛ. Club ani groupe. Club y'a jumɛn? Teriya tɔn kɛ. Teriya tɔn. I n'a fɔ club des amis. Voilà, club des amis de. Y'a faamu. Awɔ. Voilà. N y'a faamu bɛɛ kɛ. Club des amis de Orange Money. Voilà. De Bengue. Voilà. Il faut toujours envoyer. Une association pour la défense de Orange Money pour Laurent. Pour donner toujours, pour envoyer lui 76. À Laurent. 76 29. 76 29 70 76. En cas de répondeur 74 56 13 34. Allez te répondre. De la gana ka téléphone répondeur na ne wili 4h du matin bata. Mais bo anga nyoy de ntebo. Ntebo. Ayi. Bele ni dona ntebo de. Mais ni mbora mbese ka shingu. Aya. Tora ne dona le 21h. Ne tebo. Mais ni mbora ali 19h. Non, mbese ka continuer fo sini mi. Ngi baya ga nyekum abanye kum konyo muso be aka hakendo abanye kum de moko kangi nyekum ga hakendo fe aywa no fo de fe flana ta we jama jotu la wona dogele be ga kushi che kana nga do ga wo ko di be ka free rere wo sita che kana do che kana no ay cegana on ne ne be ko cegana ni ti fendo la madri ka cegana yi madri ka cegana ken ti fendo la awe muso flatigi no yesa ne mi ye muso duru tigi al harab ti abadi boski ne ata fuduru ale misri be quartier mi nante yele baye be e ba duru de wene ko asite jigina duru nante mbaye nani be ko fe kele me so na jonta e che abana sabatara ne ba bindu sila be yele la shi ko abana avere bafu ka shila ka buyo barka dai ko so be ba wa dama be franci gafure dama bula ouais ka benge fufu ko so be sa de lo shila ale benga fufu ne to fo ne ba do ale me kamale de mo parce que muna ne kamale manenga dadulu ay benga ni mo me ko man pervu ka pervu yira ka benga ke fuyi ijo sa e benga kana benga haraba timshi do to bani ni be mishi do mutu bani ni ya ka haraba la nayita abi sengo ba jo mishi to go haraba te mishi do mutu bani ko jo mishi be karabar la okay iga dalu sisa e ba ko ibi ba hawa da benga fufu ijo sa
iko bi yano chefole iko bi bahawa damba mbanyuma ibanyuma awo do ale kerefe ima frade fo do koko ki ibenge fufo awo donc ibenge fu donc ni awa damba che isa da do shilade bi do yo isa da do shilade parce que yalla de madame isa da do shilade ko mawde parce que isa da do famana kan wole be serna da famana yi wele donc go joy benga fu to wajme fo ne hakli tarablu isa da do de fo nga ko isa nga ko allez n'y jipe vous connaissez non j'ai plus fort ko ka alma ko to ka alma dugure ko la wa drobete guro ko note la tana suso l'enfant de Django dengue ouais libi bege ne iko ko jonu wele madale do de watibe ay go mo do de bi o sile do ni wele madaye sanga ani tuma be ay suni clé hali misiri kono na dona misiri kono asigile no ni wele ma mega mo tigide ko e bo tigide ko o ezone ikaba go ezo astaghfirullah ne mega Ibrahim su bangona razela ya kluben na ayo ora abrega du mo ngefo lot amba fu Umar Jaw ka kadri jabi fu ka Bakar Salou fo bege salu ora zone sigile do ni wele madaye tuma ni polisu ma wele madaye jama ba fo ay zobe hali misiri ko cambriolage au marché de Médine sans faux pris la main dans le sac oye nansala kan benga wala bamananga na nokera ne ba tantiwro ke du juba fam nga fo bafune jabiye juf jorubaye ay ora ni mane fo bamananga na dere grand sœur de valeur araki aja nyame ata famu japullo bobara ko Medine sugula de ni kamale to de ko sanfo apolo de mine nan pala kono sanfo de do sanfite de sanfifo fana o embenge Espagne sanfo e moshi jamuni sanfo bobara naam kamale ashisanga be sa mugani ngele bonyongola amenena atege ba kono yere Medine sugula e juma temene fajiri mulugu malaga ana jenyon to lu koni sera ka chauke olu ye hige ga tege dara de butinti ba wa Medine ya nge sika so Medine ete so ngai to godo ay de ba wa Medine godo angata ayo ita fanga mifo angata mora godo uye kamale unana na ere dabina do ala ka benyefo ka nyefo note suder de do be nega sude keta kundlana nuni fo dero meche bala de babada ja juru werebe inka do akankala la hoyi oye jume o de shweni allah akbar juma sa mena la ni ndilala do la bitu ala o jenyo nongoni olu sera ga ke sendege ani kula pa tara bitigi do de kubo dakari o fale do bazen vaccine drone la bidini suguni na o ga o mase ka ke kadaka hikeruka alaka manyuma do de o de temetola yi uyi ubeka nege ke kube denjago ya kari odumba do bitigi de do fen na foma o debe akon o de fleka hida ku wile mada eba ku wile madara munawa shweni eba go joyo wile madawa alaka jonyuma kamale jamunja doti ni alaka joyo ala nyesranya jo o de wuye ko netseka nunye kutu bena mogo sa alaka jondo de atoko ben alaka sara atoko alaka joya miye hige ikoto ba iko ni wele da mi wele da awo fi wala ka jonyi mando wallahi ala nyesra ni ko ka khaja ajara jo baragala do arjo baragala ko na le da ka shalim so ko suku mamna abito ga dungu baro abito ga dungu baro ke ana dinge ba mako inge ai atumbaga mako ngana na ile masigaso ai na action in chugudi akemeto de tundu ba mako yi ona kumetale sani na sugula fajiri da fe okay aya kana dinga to ga dungi barke okay benga mbifu alaka jo ambifu ende o fereke ende ka alaka jo nyuma bege yo yede orola ende o te basi di tala ga jo nyuma ai ni to do foke ai na ba feti sa bo di tala ga jo nyuma bo ba fe
do ko biga sinda ko bi kafi ba fe ganete bora tege dale ika do zonge butintinga fa bi teteliba fo fa be tagama se nungunga iko mi mingera la si watara la ministre da séparation kata di commissaire divisionnaire Amadou ngache Amadou Balobo maiga ikanga dosa adira le deba atubaya diga ko dira Balobo ma bana ikanga dosa c'est commissaire au premier ici awati tribunal procureur e Balobo maiga commissaire Balobo mai ou bien Amadou Balobo kele dogona kele korbo Balobo kindo okay an Balobo maiga président Touré ale be Balobo do abado yi baraga ñoo fa kay babara suder ni sa aminene ma chama de bora kata ni sogo ya sebe do ay ninga aya kan yere la ya kan bitigu la yi o beko ko sanfo inde o lusu ana jeno ni suder ko nunga be ke zoe o zoe da o zoe ko an negative mena on be ba abe ba bulo aywa tarana ber la saka yininga ka larawi babara ayi dabo fle koro ayi jonka alafu yeske jonki shi ayofu Allah ako ale kumito ka jenyogo nunyi kafe miro so ma nu betara noir miro ale buyi u be noir sa u be warba u bokwa amanya fo dono la le grelula ale ko ntirge jege so ma be nyogo sura cha u be warba boka kafe ba u be bara jumena olu fene mo mununu de u go be butigi chi de ke etcha ambe bitigi Dakar de ke ayo gogole cambriole rudi aw ko yala misega do ka jela wa u jena nae ko sabu mo be warla ko no bashi fuita utoro de la kalof la bonyongo go ku ye bitigi do tamashien gaba koro binabugu bo da utaro Dakar sukro bale u mo go saba aywa usele ale tora kare kono belenina ni mo be na le ku la somingwa fo ku tla baraina o yete pago ni sigertu ni sugoro ni fencha manta utaro firi ya fere so ngomena ale to done be wi wa kele ni keme doronde di alema 5500 ko ya ale ni euro o ku ko fe ale kam mamene muso o de nana jigi ale kuma fa ga dinguli belebele de ke o kola be warnyana mataku ale fene chenyogon wele ko na fene bitigi do medina fo ita kono vaccine bazin ale de be kan be fo ayo chenyogon nu sono ma donc yo ko de bolo dasa fajiri muluku malaka chenyogon kelembe o nani Dakar negen yi be mi wele ko pied de biche tara bitigi dala vaccine bazin kelebe ka fato ala o ya ka Dakar nege in bosi sansa o te ko ke kaw o wati kele ne la bene gube do bitigi kono o de bena ni alaka ma nyuma yin tebe do la o yu wele da esike o sera ka kulete ay zobe ani gardien mono mbo bitigi daw no laminu nay o luka hige be wuli to be wuli ni fendo o me jenyo flanu o lu ya ke sitege ani kulaba ale tora yira de la sa fu nana tege da ale butiti yalla o benata alaka ma nyuma mingo ay zombe o kaw kana fa ma fa mande alay anga pulsu wele ko luka soro ka pulsu wele est-ce que o rasuru ya furu babu ko doni da ba la maka don ba la maka o pulsu de nana amene sa katanai are de fleki nendo kuma koro ka befoni bana o la sa koni ya bla baji ga buluka tarana kaso bala akunduni manage mi na nyoyi na be foli bo antino fo o bamba mi sigle do ni wele dai o te ma were de la sisi so ali misiri kono okay to bebra abaka boga défenseur fou o bada fro babulo Barcelone ben Ousmane Kanté ambafu kambura muso fa krefe befu Abdurrahman Jakte burangeta ouais ben ante mo ko hakila jiga boko fura be dépôt bela sisa dépôt be fura ye dépôt bela so ouais aw be deliga fura sa mo mo bulu aw sirama fura babu abu be bulu ko nya fa ci Ismaël Sila ale fleti Italia babu minga fura ma si doni ndora betu o ya uba to laye kreda ni ndo woni leche pula nge leche puglia voilà kreda ni ndo wage sinon dugu na ma to foni kadam mene Bamako Sigasso Côte d'Ivoire Mauritanie Gambie Gabon Sénégal Angola France Amérique ani benga nga dugu
Afghanistan. Anga depo kura wɛrɛ bɛna dayɛlɛ Nigeria. Voilà. Mamadu Konate kɔni. A ka furaw kan ka taa bi yɛrɛ. A bɛ taa Libéria et fait Nigeria. Voilà. Donc n'a sera yen. An b'a ka adresse lase mɔgɔw. Voilà, n'Ala sɔnna. An bɛ bɛɛ fo. Ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Joseph Togo, an bɛ foli d'a ma. An bɛ foli d'a ma. Joseph Togo a bɛ Kucala an b'a fo. An b'a fo. Agent de santé don. An bɛ foli d'a ma. An bɛ foli d'u bɛɛ ma. O tɛ dankari bi t'a la. O bɛ dansigi bi t'a la. Ni Ala ma baasi kɛ. Inchallah. Sini. Nɛgɛ ɲɛ 10 ani 7. N'o tana gosira. Kosɛbɛ. Telew. Awɔ. An tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen na. Ala ka jɛ. Ka bɛɛ lajɛlen fo. Ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Ni ka bɛɛ barika da. Kosɛbɛ. O tuma la sa. An b'a fɔ ko hakɛto b'o la. Ayi bɛnkɛ n'Ala kɔni sɔnna kɔni. Ko maaw ka dugawu kɛ ko kɛnɛya kɛlen min filɛ nin ye. Senw kɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ. Surtout n'olu yɛrɛ m'a faamu Orange Money ma. Bɛnkɛ ou bien an k'o yɔrɔnin bɔ a la. An bɛ bɛnkɛ Bili Haki fo. O ye jɔn ye? An ka dépôt do Congo. Papa Sila. Papa Sila. Sila. Voilà. Papa Sila. Barza. Fura b'a bolo. Kosɛbɛ kosɛbɛ. O la n b'a fɔ ko k'an bɛn sini. 17h ni Ala sɔnna. Ala ko yira. Hakɛto b'o la. Sallallahu alaihi wasallam. Aw maa minnu sigira ka dɔnkibaro kɛnɛ lamɛn radio Ural FM konkan fɛ bi aw tulo garisɛgɛ kɛra min ye o kɛra nin ye Mali kɔnɔ a n'a kɔ kan an n'a fɔ ko ka an na aw bɛɛ donna nataw la radio Ural FM konkan fɛ hakɛto b'o la sallallahu alaihi